Malmo ambe aufo amati Yesu Krista tola doko kuntemani otunye Pentecôte ane semble sabe folike aula ane ensensena nisenu la batiselika alaka kuma kono nisenu la batiseliye nisenu keliye kana sigi danaba kono bada o senfɛ caman ye ɲiningaliw kɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔw ka ɲininkali sinsinnen tun bɛ fɛn min kan o ye nin ye danfara jumɛn bɛ nisenu la batiseli ani nisenu la fali cɛ ka batise nisenu la ani ka fa nisenu la danfara jumɛn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wala u bɛɛ ye kelen ye an bɛ foli di aw ma aw ka ɲininkaliw la bi n b'a fɛ ka hakili jigin kɛ fɛn dɔw la olu ka to an hakili la nisenuko la fɛn fɔlɔ mɔgɔ bɛ tubi siɲɛ kelen pe Yohana sura 1 verset 12 b'a fɔ an ye o bɛna taa minnu sɔnna a ma a ye fanga di olu ma ka kɛ Ala denw ye olu minnu dara a tɔgɔ la mɔgɔ bɛ tubi ka danaya kɛ Yesu Krista la siɲɛ kelen pe fɛn filanan ni senu sɔrɔli danaba fɛ wala ni senu kɛli ka sigi danaba kɔnɔ bada o fana bɛ kɛ siɲɛ kelen pe ni an bɛ Kɔrɛntikaw fɔlɔ sura 12 verset 13 kalan a sɛbɛnnen bɛ yen ko an kɔni yahudiw ni siya tɔw jɔnw ni hɔrɔnw an bɛ batisera ka kɛ farikolo kelen ye ni kelen de la an bɛ minna o ni kelen de la fana o la an bɛ batise ni senu la siɲɛ kelen pe nka ɲininkali sinsinnen bɛ min kan min ye nisenu lafali ye an k'a faamu ko nisenu lafali o ye don o don ko ye o ye fɛn ye min bɛ taa ɲɛ kudayi danaba ka ɲɛnamaya la o la Efesikaw sura 5 verset 18 na a sɛbɛnlen bɛ yen ko aw kana fa divin na ka kalaya bɛ o la nka aw ka fa nisenu la aw ka fa nisenu la kuma in sɛbɛnlen bɛ cogo min na jango minnu ye dɔɔnin kɛ nazarakan na impératif présent passif o b'a jira ko an bɛ se ka aw ka fa nisenu la a bɛ se ka fɔ cogo wɛrɛ min na o ye nin ye a ye a to nisenu ka aw fa fɛn do min ka kan ka kɛ danaba ka ɲɛnamaya la sanga ani waati o la o b'an dɛmɛ k'a faamu ko ka Ala deli Ala i nisenu di ne ma o tɛ danaba ka delili kɛta ye n'i ye danaya kɛ nisenu bɛ sigi kɔnɔ i bɛ batise nisenu la nka ka delili kɛ matigi la matigi ne b'a deli fɛ i ka ne fa i nisenuman la o bɛ se ka kɛ danaba fɛ ni an bɛ kɛwalew sura 2 verset 4 lajɛ a sɛbɛnnen bɛ yen ko kuma bɛ ka kɛ danaba Yesu ka kalandenw ko la a fɔra ko u bɛɛ fara nisenu la ciden Pierre tun bɛ o jama cɛ ma nka ni an bɛ taa ɲɛ kɛwalew sura 4 verset 8 na an bɛ bɔ a kalama tuguni ko Pierre fara nisenu la Pierre falen nisenu la a ye a daminɛ ka wajuli kɛ o tuma nisenu lafali ni a bɛ kɛ sanga ani waati a ka kan ka kɛ danaba ka ɲɛnamaya la wa Ala sago ye danabaw bɛɛ kelen kelenna Yesu Krista danabaw an ka fa Ala nisenu la o bɛ an bila ɲininkali dɔ la ka fa nisenu la o kɔrɔ ye di dɔw hakili la ko fɛn de do a bɛ don i ka ɲɛnamaya la ka don i ka ɲɛnamaya la ka don i ka ɲɛnamaya la fo i fara sisan dɔw wɛrɛ tɛ se ka don bilen o ko tɛ kuma se in kɔrɔ t'o ye nisenu lafali kɔrɔ t'o ye nisenu lafali kɔrɔ ye di ka i yɛrɛ to nisenu bolo o ye a kɔrɔ dɔ ye ani fana ka nisenu to a ka i ka ɲɛnamaya ɲɛminɛ a bɛ se ka fɔ cogo wɛrɛ fana la ka taama nisenu barika la ka taama nisenu barika la o la ka i yɛrɛ to nisenu bolo ka to nisenu ka i ka ɲɛnamaya ɲɛminɛ wala ka taama nisenu barika la ninnu bɛɛ ye nisenu lafali kɔrɔw ye ni an bɛ Galasikaw sura 5 verset 16 kalan a sɛbɛnnen bɛ yen ko a ye taama nisenu barika la ni o kɛra aw tɛna farisogo nɛgɛkow kɛ fewu ka taama nisenu barika la n'an b'an yɛrɛ to Ala ni bolo n'an b'a to nisenu ka an ɲɛminɛ k'an ka taama ɲɛminɛ i b'a ye ko an tɛna farisogo nɛgɛkow kɛ o la nisenu lafali ye ka taama nisenu barika la
i ka ɲɛnɛmaya ka to ni senu fanga kɔrɔ ale de ka i ɲɛminɛ. Galasikaw sura 5 verset 25 ko an ɲɛnɛma don ni senu barika la, o de kosɔn an ka taama ni senu barika la. O la ka taama ni senu barika la, ka i yɛrɛ to ni senu bolo, ka i ka ɲɛnɛmaya to ni senu fanga kɔrɔ, olu ye kumasenw ye, o bɛɛ b'a jira ko ni senu an ka kan ka to a ka an fa. Olu bɛɛ kɔrɔ y'o ye. Ni mɔgɔ fara ni senu la, ɲininkali belebeleba filanan, ni mɔgɔ fara ni senu la, mun bɛ kɛ? Nin ye kuma nafamaba ye ani ɲininkali nafamaba de don. Ka da kan i b'a ye ko kuma caman bɛ fɔ ni senu lafaliko la, caman yɛrɛ fɛ ni fara ni senu la, ni ma yɛrɛ ka bi i ma fa ni senu la. Dɔw yɛrɛ fɛ ni fara ni senu la, ni e de ma kuma kan wɛrɛw la, halisa i ma fa ni senu la. Dɔw fɛ ni fara ni senu la, ni ma kiraya kɛ i ma fa ni senu la. O ye mɔgɔw ye minnu ye Ala ka kuma yɔrɔ kelen pe ta dɔrɔn ka gulo o la, u ma yɔrɔ tɔw sɛgɛsɛgɛ. Ni an bɛ Ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ, jango ka yɔrɔ caman lajɛ layidu kura la, an bɛ bɔ a kalama fɛn fɔlɔ ni mɔgɔ fara ni senu la, a bɛ se ka fɛn dɔw kɛ an bɛ minnu wele ko kabakow. O kabakow an bɛ se ka misali dɔw fɔ. Luka sura 1 verset 67, Yohana batiselikɛla a bangelen, a fa Zakari fara ni senu la, a ye dɔnkili da ka kiraya kɛ. Luka sura 1 verset 67. Luka sura 4 verset 1, Yesu Krista fale Ala ni la, a ye tile 40 kɛ kungokolo kɔnɔ, a ye sun don tile 40 ani ka se sɔrɔ kɔrɔbɔli kan, sitanɛ ka kɔrɔbɔli. An kisiba Yesu Krista a fale ni senu la. Kɛwalo sura 2 verset 4, a fɔra ko danabaw bɛɛ fara ni senu la, u ye kan wɛrɛw fɔli daminɛ. U fara ni senu la, u ye kan wɛrɛw fɔli daminɛ. Jango a fɔra ka fara kan, u ye kan wɛrɛw fɔli daminɛ, i n'a fɔ ni senu ye a bila u da la cogo min na k'a fɔ. A bɛɛ kɛra ni senu ka sebaya kɔrɔ. Nin kuma fɔlen ka an hakili sama fɛn belebeleba fila nɔfɛ. Kalandenw fara ni senu la, u y'a daminɛ ka kuma kan wɛrɛw la, i n'a fɔ ni senu y'a bila u da la cogo min na. Nin fɛnw bɛɛ n'an bɛ Kɔrɛntɛkaw fɔlɔ sura 12 verset 11 kalan, an bɛ bɔ a kalama ko ni senu de bɛ nin fɛnw bɛɛ kɛ ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ sago ye. Mɔgɔ dɔ ka fɛn labɛnnen tɛ. Ani fana a fɔra k'u kumana kan wɛrɛw la. Dɔw y'a daminɛ k'a fɔ bi ko ka kuma kan kuraw la. Bible tɛ kuma kan kuraw ko la. Bible bɛ kuma kan wɛrɛw. Parler d'autres langues ou parler diverses langues. Nka a ma fɔ ko kan kura, nouvelle langue. A fɔra ko ka kuma kan wɛrɛw la. O ye fɛn ye an k'an hakili t'o la. N'an bɛ taa Kɛwalo sura 4 verset 8 na, Pierre fale ni senu la, a ye wajuli kɛ. A wulila ka jɔ ka wajuli kɛ Pentecôte don. I m'a ye Pierre fale ni senu la. Ani hali Pentecôte tɛmɛnen kɔ, a fara ni senu la, a taara ɲɛ ka wajuli kɛ. A ma kuma kan wɛrɛw la koyi. O la ni e b'a fɔ ne ko ni fara ni senu la, ko wajibi don i ka kuma kan wɛrɛw la, ayi. Ala ka kuma yɔrɔ dɔw b'a fɔ dɔw fara ni senu la, u kumana kan wɛrɛw la. Dɔw fara ni senu la, u ye Ala tanu. Dɔw fara ni senu la, u ye kiraya kɛ. Nka i bɛna ye yɛrɛ ko dɔw fara ni senu la, u ye jagɛlɛya de sɔrɔ ka Ala ka kuma fɔ. O la an kana mɔgɔ lafili ko ni fara ni senu la, ni nin ma kɛ, o kɔrɔ i ma fa ni senu la, o ye mɔgɔw lafilitɔ ye, o ye Ala ka kuma yɔrɔ dɔw bilatɔ ye kɛrɛfɛ ka sin ka gulo yɔrɔ dɔ la. Kɛwalo sura 4 verset 31, danabaw bɛɛ fara ni senu la, u ye Ala ka kuma fɔ ni jagɛlɛya ye. O tuma ni senu lafali, u kɛlen ka u yɛrɛ to ni senu bolo, a ye u dɛmɛ ka jagɛlɛya sɔrɔ ka Ala ka kuma fɔ. I n'a fɔ mɔgɔ minnu sirannen tun bɛ yahudiw ɲɛ, Yesu konuna ka bɔ sow cɛma, siɲɛ joli Yesu bɛ taa u sɔrɔ so kɔnɔ, so datugunen, Yesu bɛ jɔ u cɛma, u sirannen tun don. Nka u y'u yɛrɛ to Ala ni bolo tuma min na, ka u ka ko bɛɛ to Ala ni senu bolo. Fɔcogo wɛrɛ la, u fara ni senu la, a fɔra k'u ye jagɛlɛya sɔrɔ ka Ala ka kuma fɔ. Ni senu lafali de o jagɛlɛya d'u ma. Kɛwalo sura 13 la verset 9,
Sol min tɔgɔ kɛra Pɔli ye ale falen nisenu la a ye faranfasili kɛ k'a dɔn ko Elimasi tun ye Sitanɛ ka ciden ye. A ye faranfasili kɛ nisenu la fali o y'a dɛmɛ ka faranfasili kɛ. A m'a to a ka kumakan wɛrɛ la, a m'a to a ka kiraya kɛ, nka a y'a dɛmɛ ka faranfasili kɛ ni Elimasi min tun bɛ nin ye tan n'a bɛ ɲini ka lafilili kɛ Sitanɛ ka ciden de don. Ala nisenu lafali ye a dɛmɛ ka se ka o faranfasili kɛ. O tuma kabakow dɔrɔn tɛ, n bɛna misali wɛrɛ di ka jira k'a fɔ nisenu lafali bɛ mɔgɔ dɛmɛ hali baara wɛrɛw la. Luka sura 1 verset 41. Elizabeth ye Yesu ba Mariyama ka folikan mɛn tuma min na, a fara nisenu la, a ko i ye dubaden ye ka tɛmɛ musow bɛɛ kan, den min fana bɛ i kɔnɔ o fana ye dubaden ye. Ale fale Ala nisenu la, a sera k'a dɔn min bɛ ka foli k'a la Yesu ba Mariyama a lasiribaatɔ don, ani siga t'a la dubaden don, ani a bɛna den min bange o fana ye dubaden ye. Ala nisenu lafali ye a dɛmɛ k'o kɛ. Kɛwale sura 6 verset 5, Etienne fale danaya ni nisenu la, a ye a dɛmɛ ani a jɛw ka dumuniko ɲɛnabɔ. Aw dɔw bɛ ka ne filɛ ka ne lamɛn, aw hakili la ko nisenu lafali ko in a ka kan ka mɔgɔ bila ko wɛrɛ la min ni dumuni ɲɛnabɔ ko tɛ kelen ye. Nka ni an bɛ kɛwale sura 6 in kalan, i b'a ye ko a fɔra ko ka mɔgɔ 7 ɲɛnatɔmɔ minnu seereya ɲuman bɛ fɔ danaba sababu don. Etienne taara a tɔgɔ ma, a falen tun bɛ danaya ani nisenu la. O kosɔn a bilala dumuniko ɲɛnabɔli la, u ye dumuniko ɲɛnabɔ ka ɲɛ a falen Ala nisenu la. Kɛwale sura 7 verset 5, Etienne, a bɛ fɔ an ye ko Etienne falen nisenu la, a ye a ɲɛ kɔrɔta, a ye Ala nɔɔrɔ ye, a falen Ala nisenu la. O la n ka kuma kuncɛtɔ la, n b'a fɛ balimaw fɛn dɔ ka to an hakili la. Ni mɔgɔ fara Ala ni la, Ala nisenu yɛrɛ de ka kɛ ni a sago ye, Ala nisenu b'a ɲɛ minɛ ka baara dɔw kɛ. A bɛ se ka kɛ kabakow kɛli ye, a bɛ se ka kɛ baara wɛrɛw kɛli ye. Wajuli ni jagɛlɛya ye o b'a la. A fɔra yɛrɛ ko ka se ka Église ka baara kɛta dɔw ka se ka olu ɲɛnabɔ, a falen Ala nisenu la. Dumuni ɲɛnabɔli ko fɔra yan. O tuma ka da o kan, balimaw, an kana lafili mɔgɔ si fɛ k'a fɔ wajibi don n'i fara nisenu la fo a ka kɛ tan. Ni mɔgɔ dɔw f'i ye, wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ. A fɔ a ye ko a ka Ala ka kuma fan tɔw bɛɛ sɛgɛsɛgɛ. Ni an b'an yɛrɛ to Ala nisenu bolo, Ala nisenu bɛ baara kɛ an ye ka kɛɲɛ ni a sago ye ka nɔrɔ da fa denkɛ tɔgɔ kan. O la, an k'a to an hakili la fana. Ni mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko ale falen don nisenu la, nka i tɛ danaya jogo si ye a la, a sɛgɛsɛgɛ ani a dɛmɛ a k'a yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ. Mun na? Ala nisenu lafali de b'a to Ala jogow bɛɛ ye danabaw la. I n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ Galasikaw kitabu la, sura 5 verset 22 ka se verset 25. Nka nisenu den ye kanuya ye, ɲagali, hɛrɛ, muɲuli, hinɛ, ɲumanya, danamɔgɔya, sabali, yɛrɛminɛli, ko sariya si tɛ o bɔɲɔgɔnkow kɛlɛ. Minnu ye Kirisa Yesu taw ye, olu ye farisogo ni a negekow ni a sagolakow gɛngɛn jiri la ka u faga. An ɲɛnɛma don nisenu barika la, o de kosɔn an ka taama nisenu barika la. Balimaw, an ka jija k'an yɛrɛ to Ala ni bolo, ka an ka ɲɛnɛmaya to Ala ni bolo, ka ɲini matigi fɛ don o don, ka taama nisenu lafali la, walasa Ala jogow ka ye an na, mɔgɔw ka jigi min bɛ an fɛ, mɔgɔw ka o ye, ka se ka an ɲininka o jigi la, ani an ka o jigi fɔw ye ni majigilenya ye, ka u dɛmɛ ka matigi Yesu Krista dɔn u kisiba ni u matigi ye. Ala ka duwa aw ye. Ni Ala ye cogo wɛrɛ di an ma, mɔgɔ bɛ fa nisenu la cogo di ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye, an bɛna o fana an bɛna da don o la. Aw k'an bɛn.